Sibiri mi bɛnna selibakalo tile 13 ma hijira 1444 donna k'aw fo ka waleɲumandɔn anw sugantili la o kama an b'aw bisimila ɲɛta ka kunnafoni bulon kɔnɔna na bamanankan na aw ka kunnafoni bakurubaw filɛ nin diɲɛ seleke naani tɔnba ka lajɛrɛ min ni a yɛrɛ tɔgɔ ko conseil de sécurité maaw olu kɔni ye kala fili k'a yira k'a fɔ ko min ye MINUSMA maaw ye ko olu yɛrɛ kɔni ka baara banna anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na. Chine jamana o ye malo tɔn 2000 ta k'a di Mali ma ka kɛɲɛ ni anw yɛrɛ ka jamana marabaw ye fɛɛrɛ min sigi sen kan ni u ko ma ko plan de riposte de l'insécurité alimentaire o hukumu kɔnɔna na. An man to yen ka taa Côte d'Ivoire jamana kan min ye Laurent Gbagbo ye ni ale yɛrɛ tun ye laɲini kɛ walasa a yɛrɛ tɔgɔ bɛ se ka don liste électorale la cogo min na k'o sɔn ma kɛ o laɲini kɔni ma. I n'a fɔ an da magara la bakurubaw la diɲɛ seleke naani ka jɛrɛ jɛkulu min bɛ yen nɔ ni o ko ma ko conseil de sécurité de l'ONU olu kɔni ye kala fili k'a yira k'a fɔ ko min ye MINUSMA maaw ye u ka baara kɔni ka ɲɔngiri Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ sa nin kɔni bɛ dansigi MINUSMA ka baara la anw yɛrɛ ka jamana kɔni kɔnɔna na ni o yɛrɛ kɔni laɲini kɛra anw yɛrɛ ka jamana marabaw kɔni fɛ o hukumu de kɔni kɔnɔna na o yɛrɛ ka seginni kɔni bɛ boloda juillet kalo tile fɔlɔ ka taa a kuncɛ décembre kalo tile 31 san 2023 Aissata Touré ale ye ɲinini mun kɛ nin ko la an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ. Ni lajɛ kofɔlen in kɛnɛ kan jamana caman ka nɔlabilaw dɔw kun bɛ kɛnɛ in kan ni olu yɛrɛ kɔni ye laɲini kɛ ko kuma ka d'u ma olu ye laɲini kɛ Mali jamana ɲɛmaaw fɛ u yɛrɛ kɔni ka garanti d'u ma min b'a to fɛn min MINUSMA jɛkulu ye u ka tagali a ka kɛ lakana ni basigi o yɛrɛ kɔnɔna la u tilala ka wele yɛrɛ kɔni kɛ a ka kɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na min b'a to mankan o yɛrɛ kɔni kana kɛ a ko la. Anw ka jamana ambassadeur mun bɛ an ka jamana nɔlabila Nations Unies o yɛrɛ jɛkulu kɔnɔna la ni o ambassadeur représentant permanent Mali jamana o ta ale ka kumaw la a y'a yira k'a fɔ Mali jamana ɲɛmaaw u yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ résolution 2690 ni o yɛrɛ kɔni ta la bala min bɛ kɛ sababu ye ka MINUSMA u ka baara yɛrɛ kɔni ban an ka jamana kɔnɔna la ka kɛ ni juin kalo tile 30 ye. Hali n'a sɔrɔ la MINUSMA jɛkulu a yirala k'a fɔ baara minnu kun kalifala o ma se ka o baara ninnu ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɔ a sira fɛ i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw kun bɛ a laɲini cogo min na nka o n'a ta bɛɛ Isa Kɔnfuru a ye a yira k'a fɔ ko Mali jamana ɲɛmaaw u kɔni ye foli kɛ ka ɲɛsin u ma u ka baara dɔw la minnu bɛ tali kɛ ɲumanya walew ni dɛmɛw la ka ɲɛsin maaw yɛrɛ kɔni ma. Isa Kɔnfuru ka fɔ la hali sisan nɔ a y'a yira k'a fɔ ko gouvernement yi kɔni ye tali kɛ nin résolution kofɔlen yɛrɛ kɔni na min b'a to MINUSMA u ka tagali o baaraw yɛrɛ kɔni bɛna daminɛ juillet kalo tile fɔlɔ in na ka taa se décembre kalo tile 31 nata ninnu ma. A tilala ka layidukan di k'a fɔ ko fɛn min ye jamana gouvernement maaw ye ko u kun b'u kan da la wa fɛnɛ u bɛna baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kɛcogo ɲuman na ka ɲa ɲani MINUSMA ka taaliw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni cɛ. O cogoya kelen na Isa Kɔnfuru a kɔni ye a yira k'a fɔ Mali jamana u yɛrɛ kɔni bɛna to jateminɛw la yaasa hali sisan nɔ adamadenw u n'u bolofɛnw ka se ka olu yɛrɛ kɔni lakana. Ka kɛ ni MINUSMA yɛrɛ gɛnni ye ka bɔ anw yɛrɛ ka jamana kan n'o yɛrɛ laɲini kɛra anw yɛrɛ ka jamana ɲɛmaaw kɔni fɛ ni sɔn kɛra o fana ma an ka maaw kɔni wulila bi ka don Bamakɔ bɔlɔnkɔnɔnaw la walasa ka se ka malidenw yɛrɛ kɔni hakilina dɔn nin koɲɛ kɔni kan ɲininkaliw kɔni kɔnɔna na jaabi minnu sɔrɔla maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko MINUSMA ka tagali kɔni o kɛra olu kɔni fɛlako ye ko tare ka taa anw yɛrɛ ka jamana ɲɛmaaw ma. Dado Dukuri ani Musa Jalo Telenta tɔgɔ la. An yɛrɛ de b'an yɛrɛ dɛmɛ. Donc an ka ni ka opération onusienne nin gɛnni a diyara ne a ma bali ne na fana n b'a dɔn k'a fɔ autorité min b'an kun tile 2 in na o kɔni u bɛ baara min na n yɛrɛ de b'a dɔn a bɛɛ b'a maliyɛn bɛɛ b'a dɔn donc an ka k'an yɛrɛ ta ye foyi t'o bɔ ka pan an yɛrɛ kama ye foyi t'o bɔ vraiment a diyara n ye u ka taa ne yɛrɛ kun u ye kalo 6 min di nin ye kalo 6 yɛrɛ jira ne ɲɛkɔrɔ mais ko mana kɛ cogo o cogo vraiment ni organisation ba in k'a fɔ k'an b'u gɛn du jour au lendemain alors vraiment a bɛ kɛ maloya ye parce que vraiment maloya de kun don Mali k'i jɔ un petit pays comme le Mali comme u yɛrɛ b'a fɔ cogo min na donc an ka nation tɔgɔ de MINUSMA gɛn nin cogoya na tan du jour au lendemain k'u ka minɛn cɛ ka taa maloya de don donc kalo 6 nin an b'an wasa dɔw la ni Ala sɔnna fana u bɛ taa. MINUSMA ka tagali a diyara n ye parce que kɔlɔsili bolo ma
u ye san hakɛ min kɛ yan k'a fɔ k'u nakun ye min ye u ma se k'a mafa kosɛbɛ u ma mafa yɛrɛ parce que alors o y'a to jama bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ k'u ka taa bon an bɛ gouvernement kɔni fo an b'a fo parce que u sera ka jama tugu jama sɔn jama ka kuma ma ka tugu jama kɔ alors ka jama ka sira ta et ka taa a ɲini k'a fɔ ko MINUSMA ka baara ka jɔ complètement Mali kɔnɔ vraiment o diyara an ye kojugu a diyara population fana ye maintenant a tɔ ye min ye k'a fɔ k'u bɛ temps min ta sa kalo 6 nin jusqu'en décembre o kɔni o frustration banna parce que o kɔnɔ fɛn caman bɛ se ka b'a kɔnɔ mais quand même hali bi an kɔni bɛ gouvernement kɔ an bɛ faamaw kɔ u ye min kɛ ala k'a kɛ ɲɛta ye mais u bɛ jɔyɔrɔ min fana na ala k'a fa. A diyara ne ye o ni ka ɲɔgɔn ye a ɲɛna parce que a b'a sɔrɔ an yɛrɛ tun pɛrɛnlen bɛ bɔli kama pour ka taa sigi u ka yɔrɔ la mais komi a ka autorité n'a y'a fɔ cogo min na an bɛ tugu u nɔfɛ ka da bonya kan ani tagacogo ka d'anw ye an b'an ka sɔrɔdasiw an b'u fo parce que u bɛ cɛsiri la san tan MINUSMA bɛ yan u sera ka mun kɛ fosi u ma fosi de kɛ n'an bɛ se k'u lakali an bɛ min dɔn u ka taa dɔrɔn. O ni kɔni jara n'a ye parce que an yɛrɛ y'a ɲini de o ni ka taga mun na parce que u nana mission min kama u ma se k'u ka mission aboutir a cogoya la an y'a ye k'a fɔ ka résultat 0 de don donc n'an y'a ɲini k'u ka taa n'u yɛrɛ y'a résultat ta u yɛrɛ donc n'u ko u y'a ɲini u ka taga un point tout surtout kuma caman tɛ yen o mais ne yɛrɛ kɔni bolo kɔni u ka tagali a diyara ne yɛrɛ parce que u nana mission min kama u ma se k'u ka mission remplir. An bɛ tugu an ka autorité kɔ parce que a ka ca san caman ye MINUSMA b'an fɛ Mali la yan bon jamana kɔnɔdenw caman hakilina tun ye min ye MINUSMA ka nali kan ne yɛrɛ hakilina na a bɛɛ ma se ka dafa parce que u nana ani bi cɛ ka daminɛ coup d'état waati ma ka na bila fɔ bi la min kɛra 2013 la ka na bila fɔ bi la jusqu'à présent dɔ tun bɛ ka fara terroriste ka kow kan ka taa jusqu'à présent minɛn b'u bolo quoi mais minɛn ninnu an yɛrɛ bolo hali fɔlɔ u ka jamana kɔnɔdenw k'u mago bɛ min na u ka ko la a ma dafa bon n'a ma dafa ne yɛrɛ bolo jamana k'a ka responsabilité ta bon responsabilité talen ninnu o fana tɛ se ka taa fɔ an kɛ partenaires diversifiés bon ni partenaires diversifiés la déjà que u bolo bɛ dɔw bolo ka ban an b'a ɲini ala fɛ hali fɔlɔ ala ka an ka jamana ala ka se terrorisiw la hali fɔlɔ ala ka jamana ala ka taa ɲɛ. Jamana tagala sariya ko ye n'o tɛ anw kelen-kelenna dusu la a kuma tɛmɛna o ye décision tali min kɛ ni ONU jɛra ni a ye o bɛnna anw ma kojugu mais ni ne tun kan ka kɛ depuis salon donc ɲamana anw bɛ lafiya kɔnɔ o ye ne ka laɲini o ye ne ka hakilina yɛrɛ ye hali salon yɛrɛ o savait ko in mɛnna sen na quoi MINUSMA ko in a y'an ka jamana mago sa yɛrɛ de. Mali minisiri min ka baara ɲɛsinnen don Mali ani jamana wɛrɛw cɛ ɲɛnabɔli ma ni o ye Ablaye Diop ye juma tɛmɛnen n'o bɛna kunun ma juin kalo tile 30 san 2023 ale kɔni Algérie ka lasigiden yɛrɛ kɔni bisimila ka se ka kuma ɲɔgɔnyaw kɔni tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ni o tɛ dɔwɛrɛ ye El Hawes Riach a yirala k'a fɔ sa ni lajɛ in o kɔni kɛra a sababu ye min kɔni ye babu caman ye k'o tɛmɛ ni maa fila ni ɲɔgɔn cɛ walasa Mali ani Algérie u yɛrɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma o bɛ se ka yakubaya cogo min kɔni na ka kɛɲɛ ni min fana kɔni ye MINUSMA yɛrɛ fana ka gɔni ka bɔ anw de ka jamana kɔni kɔnɔna na min fana ye accord d'Alger ko kuma ye o fana kun bɛ ni kuma ninnu bɛɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ sa min kɔni ye Algérie ka lasigiden ye n'o ye El Hawes Riach ye ale kɔni ye laɲini kɛ anw de ka jamana marabaaw fɛ u yɛrɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan walasa min ye accord d'Alger a yɛrɛ kumaw bɛ se ka taa ɲɛ cogo min kɔni na. I n'a fɔ an da magara la bakurubaw la cogo min na ministre commissaire à la sécurité alimentaire n'o ye Ridwan Aga Ali ye ale yɛrɛ kɔni tun bɛ kɛnɛba dɔ kan kɛnɛ min ye Chine jamana ye ni a ye malo kɔni tonne 2000 ta k'a di anw yɛrɛ ka jamana kɔni ma ka ɲɛsin fɛɛrɛw ma anw yɛrɛ ka jamana kuntigiw ye fɛɛrɛ mun tigɛ ni o ko ma ko plan national de réponse à l'insécurité alimentaire
ni malodi kɔni kɛra Chine ka lasigiden min bɛ anw de ka jamana kɔnɔ yan n'o tɔgɔ ko Chen Jiyong wa yirala k'a fɔ maa caman kun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kɔni kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la directeur de la coopération Asie Océanie ni o bɛ anw de ka ministère des affaires étrangères et de la coopération internationale kɔnɔna la n'o ye Mahmouda Albi ka taa se CNT maaw ma ka taa se min fana kɔni ye OPAM maaw fo ka taa se min kɔni anw de ka commune de maa ɲɛmaaw olu bɛɛ kun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan Dado Dukure ale ye ɲinini mun kɛ nin ko la an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ. Ni dɛmɛ bɛ tali kɛ baloko ɲuman yɛrɛ sabatili la k'a dɔn k'a fɔ ko balo lakana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bɛn ni kelenya yɛrɛ sinsili la diɲɛ kɔnɔ okumu de kɔnɔna la Jen Si-hong y'a yira k'a fɔ k'a ka jamana b'a mako don balo lakana sabatili la diɲɛ yɔrɔ o bɛ sinsin ni Chine jamana kuntigi Xi Jinping ka miiriya ye n'o bɛ ɲɛsin diɲɛ layiriwali koɲɛw ma gɛlɛya kɛlɛli ni sɛnɛ layiriwali ma o miiriya taara diɲɛ tɔnba yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye tako 86nan la san 2021 waati diplomate chinois y'a yira k'a fɔ k'a ka jamana ɲɛmaaw ka laɲini fɛ a ka jamana bɛ dɛmɛ don balo sira yɛrɛ fɛ Mali jamana la n'o bɛ teriya yɛrɛ kɔni sinsin ni jamana fila ninnu cɛ la Chine y'a mako don kosɛbɛ sɛnɛ yɛrɛ layiriwali la Mali jamana kɔnɔ o sira fɛ maa minnu lakodɔnnen bɛ sɛnɛ la kosɛbɛ a ye olu lase Mali jamana kɔnɔ projet dɔ sira fɛ n'o bɛ wele ko projet d'assistance technique agricole. Chen Zihong y'a yira k'a fɔ ko projet in bɛ boli Mali baaramaw la kalanni kan sɛnɛ fɛɛrɛ ɲumanw bɛɛ lajɛlen la. Redouane Ag Mohamed Ali y'a yira k'a fɔ ko baaraya yɛrɛ hukumu kɔnɔ Chine jamana ye dɛmɛ don Mali la n'o bɛ tɛmɛ malo tɔn 2000 kan ka ɲɛsin dɛsɛbagatɔw ma ani moto tan ka ɲɛsin parc CSA yɛrɛ ma. Minisiri min ka bana bɛnnen bɛ balo lakana ma ale y'a yira k'a fɔ ko ni dɛmɛ fila ninnu bɛ fara dɛmɛkulu tɔ kan n'o bɛ Chine ka jɛɲɔgɔnya sinsin Mali jamana ni jamanadenw yɔrɔ. A ye Chine baaraɲɔgɔnw fo u ka waleɲuman la ka ɲɛsin Mali jamana ma gɛlɛya waatiw la. An b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Laurent Gbagbo ale kun ye welemada kɛ yaasa a tɔgɔ bɛ se ka sɛbɛn liste électorale la cogo min na nka a yirala k'a fɔ commission électorale indépendante CEI olu yɛrɛ kɔni ma sɔn o hakilina yɛrɛ ma kunnafoniya minnu bɔra communiqué dɔ kɔnɔ a ka parti maaw yɛrɛ fɛ jumadon an n'a sɔrɔ la kiiri tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni jɛna a ma ka sabu kɛ a kun nɔ minɛnen don waleya minnu na ni o bɛ tali kɛ adamadenya hakɛw olu la tangabaliyaw ma san 2010 san 2011 o kalafili wagatiw la nka o bɛɛ n'a ta a yirala k'a fɔ k'a nɔ minɛ san 20 o kaso yɛrɛ kɔnɔna o bɛ a nɔfɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la ka sabu kɛ BCEAO ale yɛrɛ dakarili ye min kɛra san 2011 o nɔminɛli wale min ni o yɛrɛ kɔni kunnafoniyaw dira san 2018 wagati kelen ninnu y'a sɔrɔ a bɛ kaso kɔnɔna la olu sababuya kelen o de y'a to a kɔni ka hakɛ dɔw olu yɛrɛ minɛna na civilakaw ni politigiko ale yɛrɛ nasira yɛrɛ fɛ ni o dɔ de ye a tɔgɔ ka na sɛbɛn liste électorale la communiqué kɔnɔna la Laurent Gbagbo ale kɔni a yira k'a fɔ ale kɔni tɔgɔ sɛbɛnni o balili liste électorale kɔnɔna la o b'a yira k'a fɔ u ti fɛ ale yɛrɛ kɔni ni a ka parti ma olu sen ka don kalafiliw la minnu kan ka kɛ u ka jamana kɔnɔna la septembre kalo tile 2 nata ninnu kɔnɔna la wa u tilala k'a yira k'a fɔ ko jɛkulu sigilen don kalafiliko ɲɛma ni o ye CEI ye ko olu bɛ Alassane Ouattara ko o de ka mara kɔnɔ. Kenya jamana kɔnɔna la accident dɔ senfɛ min kɛra juma o kɛra sababu ye maa 48 olu de bɔnɛna o ni na o sɔrɔla camion dɔ ale kɛlen kɔ ka mobiliw olu caman ka olu don ɲɔgɔn na n'o bɛ tali kɛ mobili 8 bɔyɔngo la motow caman ale ni maa sennamatɔw olu fɛnɛ caman kun bɛ a la ni accident kofɔlen min filɛ nin a kɛra u ka autoroute ba dɔ de sanfɛ min yɛrɛ kɔni bɛ bɔ u ka dugu dɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko Kerisho ale ni Nakuru o filɛ nin ye Kenya yɛrɛ jamana fan dɔ la o carrefour kofɔlen in na a yirala k'a fɔ maaw ka ca o yɔrɔ in na kosɛbɛ camion min ye nin accident yɛrɛ kɔni kɛ o yɛrɛ kɔni kun bɛ ka i kunda Kerisho de kan ni a yɛrɛ kɔni taara sira jɛ ka taa i kunda mobili 8 bɔyɔngo kan motow caman ale ni maa sennamatɔw dɔw yɛrɛ kun bɛ gidɔrɔndaw la u kun bɛ mago wɛrɛw la o kɛra sababu ye maa caman olu bɔnɛna u ni na nin kɛra commandant de police régional ni yɔrɔ kofɔlen na ale yɛrɛ ka kumaw ye Colin Kipkoech n'ale ye médecin principal ye u ka Kerisho ale dɔgɔtɔrɔso la ale a yira k'a fɔ maa 45 olu siw de kɔni nana di ale ma wa maa dɔw fɛnɛ bɛ olu taara ka taa dɔgɔtɔrɔso wɛrɛw la nka ɲininiw kɔni bɛ sen na halisa
Sierra Leone jamana kunnafoniw na u ka jamana kuntigi kalata min n'a kɛra fɛn min ye fanga sinamatɔ ɲɛmɔgɔw olu yɛrɛ kɔni a yira k'a fɔ olu sɔnnen tɛ jaabi bɔlen ninnu ma jaabi minnu ye a yira k'a fɔ u ka jamana ɲɛmakɔrɔ ale kɔni de sebaya sɔrɔ o kɛra communiqué dɔ senfɛ min bɔra ka o di AFP ale kunnafoni di jɛkulu ma u ka jamana ɲɛmakɔrɔ Julie Manda Bio a yirala k'a fɔ ale de sebaya sɔrɔ ko kura tuguni ni manda filanan ye ni 100 sarala 56 ale ni a kunkanfɛn u ka jaabi bɔliw na kalafili min kɛra u ka jamana kɔnɔna la o jaabi minnu fanga sinamatɔ ɲɛmɔgɔ ale yɛrɛ ma sɔn o ma fɛn min ye jateminɛlikɛlaw ye diɲɛ selege naani kɔnɔna bɛ fɔ o ma ko observateurs internationaux olu fɛnɛ ka jateminɛw la u y'a yira k'a fɔ kalafili yɛrɛ kɔni ma kɛ ni jɛlenya sira ye ka sabu kɛ u ye jaabi kunfɔlɔ minnu bɔ ani jaabi laban minnu bɔra olu ma kɛ kelen ye ko b'a yira k'a fɔ ko namaraw ko olu donna kalafili ninnu kɔnɔna la fanga sinamatɔn parti jɛkulu bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko APC n'ale ɲɛmɔgɔ ye Samura Kamara ye ale ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ ni 100 sarala 41 ale ni a kunkanfɛn ye o la o y'a yira k'a fɔ ko jaabi minnu bɔra k'ale yɛrɛ kɔni ma sɔn o ma ka sabu kɛ ni kun ye bureau de vote jateminɛ ka lajɛ ani jaabi minnu bɔra ko olu yɛrɛ kɔni tɛ taa ni ɲɔgɔn ye cogoya si la. Diɲɛ selege naani tɔnba ONU olu ye laɲini kɛ Faransi jamana fɛ u ka jateminɛ kɛ kosɛbɛ gɛlɛya mun n'a bɛ u ka jamana kɔnɔ ni u bɛ tali kɛ siya woloma ale yɛrɛ kɔni na u ka finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni ta fanfɛla la o kɛra tile 3 kɔfɛ denmisɛnninnaka dɔ ale yɛrɛ fagalen polisilaka dɔ fɛ n'ale si bɛ taa jɔ san 17 bɔɲɔnko la tarata don ale yɛrɛ kɔni fagara contrôle routier dɔ o yɛrɛ kɔni senfɛ polisilaka 2 fɛ sira kan tile damadamani o yɛrɛ kɔni kɔfɛ wulikajɔw caman o barika yɛrɛ kɔni bonyana o yɛrɛ kofini na minnu kɛra sababu ye ka na ni tiɲɛni caman ye o kɛra sababu ye finitigilakaw olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin o manifestation kɛla ninnu yɛrɛ kɔni ma ONU ka ni commission a kumalasela ale yɛrɛ kɔni ye a yira k'a fɔ ko wulikajɔw caman bɛ ka kɛ maaw kɔni caman bɛ ka bɔnɛ u ni na o kɛra sababu ye ni denmisɛnninnaka kofɔlen ale fɛnɛ bɔnɛna a ni na nka o bɛɛ n'a ta ale yɛrɛ kɔni ko a bɛ wele kɛ Faransi jamana ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɛ siya woloma ni waleya jugu minnu ni u bɛ ka taga ɲɛsin siya wɛrɛw ma u ka jamana kɔnɔna la ko dangakari o la. Nin bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni walawalali kɛnɛ kan ɲɛmɔgɔso ye min fara ɲɔgɔn kan an ka se k'a laseli ka wiyama filɛbaga Maliw fo sanga ani waati Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka bi an ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka taa Mopti kimi bɛ n'u kama ko Mopti Madinɛkura an ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka taa Mopti Madinɛkura ka bɛɛ lajɛlen ma ni waati na ko ni su aw kan bɛ waati wɛrɛ ɲala sɔnna ma.